gali minnu bɛ ni o bɛ tali kɛ furanjɛla fanga taabolo kan a ko furanjɛla fanga kɔnɔna la bi ko cɛmancɛ député minnu bɛ n'olu bɛ ka cɛmancɛ fanga députéya kɛ n'u k'a ma ko CNT Goodluck Jonathan ko k'olu tɛ maa ye maa minnu bɛ n'olu taara furanjɛla jamanadenw fɛ ko wa ko san 5 min bɛ ka fɔ furanjɛla fanga ɲɛmaaw fɛ k'u bɛ n'o kɛ limanaw ko kɔni k'o ye waati jan de ye k'o tɛ se ka kɛ an bɛna an da don o la sisan nouvelle horizon kɔnɔ limanaw ni o bɔra yen limanaw ko MINUSMA bɛ yɛrɛ ɲini na bi ka sababu kɛ mun ye maa bɛ se k'a faamu cogo di ko diɲɛ kɛlɛ tɔnba u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu nana Mali kɔnɔ yan k'u bɛna jamanadenw n'u bolofɛnw lakana nka a jirala k'a fɔ ko jaja Faransi ka kɛlɛcɛw de bɛ olu yɛrɛ n'u ka bolofɛnw lakana limanaw ko Faransi kelen kɔ k'a fɔ k'a b'a kɔ don a ko gɛlɛlen don MINUSMA yɛrɛ bolo a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na bi an bɛna an da don o la Soir de Bamako de y'o fɔ o mana bɔ yen l'essor fana kumana limanaw a jarala k'a fɔ dugu min bɛ yen n'a bɛ Jɛnɛ mara la n'u kama ko Marebugu ko Marebugu a bɛ n'a fɔ ɲɛnamaya kɔni segira ka taa Marebugu sabu mun na maaw kun t'u sagoya la ka sababu kɛ jadisiw ka walejuguw ye Bamacimaw de kun kɛn bɛ ka nin dugu in koli limanaw maa si sagoya tɛ i yɛrɛ la nka limanaw armée ka baara tare bi a jarala k'a fɔ Marebugukaw fɛ yen nɔ armée yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa u sɛgɛrɛ min ye balow ni furaw ye ka taa o di u ma an bɛna an da don o la sisan nɔ min ye le 5 ye limanaw fasedi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko ministre kɔrɔ min tun bɛ n'ale tun b'an ka sariya kunna ne ka ɲi Mohamed Ali Bacili ma limanaw a ye gundo caman bɛ yen minnu dogolen don a ye olu ɲɛfɔ Sphinx kɔnɔna la yɔrɔ Sphinx ka kunnafoni ma nɔgɔn kunnafoni minnu bɛ yen n'olu dogolen don a bɛ bɔ ni olu de ye an bɛna an da don o fana na sisan o mana bɔ yen le challenger kumana Mamadu Bakari Sangare ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Blaise limanaw ale de ye politique tɔn CDS mɔgɔtigiya o ɲɛmɔgɔ ye a ko waati min a fɔra k'a fɔ Faransi ka kɛlɛcɛw ko olu ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ ko nin kɔni ye taamasiyɛnba ye taamasiyɛn min ni kumakan don politiko sira yɛrɛ la an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a bɛna fɔ nin ye cikan de ye ka ɲɛsin jadisiw ma minnu kun kɛn bɛ ka Mali sɛgɛn kosɛbɛ waati tɛmɛnen ninnu na an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye limanaw o ye l'indépendant ka kunnafoni misɛnnin dɔw ye ni jateminɛ kɛ a jala k'a fɔ nin waati ninnu na ko mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart maa 2 kun bɛ yen olu kun minɛnen don u kun bɛ kaso la Papu Diallo ani Adama Diko k'olu bilala fɔlɔ min ye Farajɛ Galabali ale jeninen kɔfɛ tile kelen kɔfɛ ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko ASFIA o kɔni taara balo di nin maa kofɔlen ninnu ma limanaw an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye ko Turki jamanakuntigi n'o ye Erdogan ye k'ale ka garde corps dɔ limanaw o sara Sénégal jamana kan mun na an bɛna an da don o fana na sisan l'indépendant ale kɔnɔna la nin de ye kunnafoni la bakurunba damadɔw ye kunnafoni sɛbɛnw ye minnu fɔ bi an b'an da don a walawalali la sisan limanaw k'a jira k'a fɔ min ye nouvelle horizon ye ale kumana nouvelle horizon kumana limanaw min ye Goodluck Jonathan yɔrɔ ni cɛ min filɛ nin ye ale de ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ ye wa min ye CEDEAO ye farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen ni Mali b'a kɔnɔna la bi olu de kɛn bɛ ka min ye ni cɛ ye a bila Mali ni CEDEAO cɛ kuma ɲɔgɔnya la a jala k'a fɔ bi alamisa février kalo tile 24 san 2022 ko kan ka na tile 2 taama na Mali kɔnɔna la yan nɔ tile 2 taama in limanaw a bɛ don hokumu kɔnɔna la yɔrɔ a tɛ tile damadɔ yɛrɛ bɔ min ye furanjɛla fanga ye limanaw u bɛ ka baara dɔ kɛ bi n'o ye charte ye charte tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw gafeba min bɛ yen ni furanjɛla fanga yɛrɛ bɛ ka baara kɛ n'a ye CNT maaw sɔnna a ma ko yɛlɛmani minnu n'a fɔra ko ka bila o kɔnɔna la limanaw CNT mɔgɔw sɔnna o ma o baara bɛ sen na sisan yɛlɛmani dɔw bɛ tali kɛ furanjɛla fanga yɛrɛ a kundama ni o b'a ta kalo 6 ka taa san 5 la Goodluck Jonathan ko san 5 in kɔni ko furanjɛla fanga y'o min fɔ ko ka ca ko wa ko min ye CNT maa minnu bɛ yen ni olu de ye nin hakilila ta ko olu tɛ maa ye maa minnu bɛ yen ni jamanadenw de ka maa sugandilenw don i n'a fɔ député minnu bɛ yen ni olu de kan ka nin waleya kɛ ko nka CNT maaw kɔni ye maa ye maa minnu ma sugandi jamanadenw fɛ u kɔni bɛ furanjɛla fanga in kɔnɔna la ko nka sariya bɛ sariya la n'u y'o ta limanaw u man ka o ta Goodluck Jonathan a bɛ n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɛla fɔ yan'a kana Mali kɔnɔna la yan nka n'i ye jateminɛ kɛ Goodluck Jonathan nouvelle horizon ka fɔ la a bɛna taama tile 2 taama min na Mali kɔnɔ cikan 2 de b'a bolo cikan fɔlɔ o ye Nana Akufo-Addo ale min ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye bi yɔrɔ Nana Akufo-Addo y'a jira k'a fɔ ko ni furanjɛla fanga ni dɔ bɛ fara a kan k'a tɛna tɛmɛ kalo 12 kan
Union africaine n'o ye farafina keleya tɔnba ye ale fana ye ɲɛfɔli kɛ a ko furanjɛla fanga ni y'a da olu ma ko a kana tɛmɛ kalo 16 kan o ye san 1 ani kalo 4 ye nka nana ko fɔ ado ale ta ye a kana tɛmɛ san 1 kan n'o ye kalo 12 ye ni cikan fila ni Goodluck Jonathan bi na ni cikan ye ko ni cikan fila de b'a bolo ka na n'a ye a ka baara n'a nana limana ani jamana politigima minnu bɛ yen ni olu bɛ jamana kɔnɔ a n'olu kan ka ɲɔgɔn ye ani fana jɛkulu kɛnɛrɛnin min bɛ yen n'o sigilen don furanjɛla fanga yɛrɛ kɔlɔsili la n'o ye comité local de la transition ye a n'o olu mɔgɔw fana kan ka ɲɔgɔn ye o mana bɔ yen ani gouvernement mɔgɔw fana kan ka ɲɔgɔn ye o la ɲɔgɔn ye bɛ taa laban min ye jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goïta a n'o kan ka ɲɔgɔn ye kɔ min b'a fɛ cikan na a n'a sɔrɔ k'o da kunnafonidilaw tulo kan ka sɔrɔ k'a kɔ don limanaw nka yanni Goodluck Jonathan kana Mali kɔnɔ yan a na kɛ cikan dɔw bɔra a da kuma minnu bɛ yen n'olu b'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla a ma na limanaw cikan min b'a da ka ban o dɔnna ka ban sabu dɔwɛrɛ tɛ furanjɛla fanga kan ka taa ni hakɛ min ye min kan ka fara kan o kumaw de b'a bolo n'a a jarala k'a fɔ kalo 18 o de dira furanjɛla fanga ma a kan ka kuncɛ sɔɔni o bɛ ka kuncɛ waati min na o y'a sɔrɔ min ye furanjɛla fanga ye a ye gafe min n'o ye charte o kɔnɔ kuma a bɛ ka yɛlɛmani don o la nin waati ninnu na yɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw dun y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko fɛn bɛ fara furanjɛla fanga in kan ni waati bɛ fara a kan limanaw assise nationale de la refondation min n'o kɛra Mali kɔnɔna la yan ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲininkara i ka hakilila la i bɛ fɛ jamana ka kɛ cogo di bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko kalo 6 ka taa bila san 5 la ko furanjɛla fanga a ka lajɛ o kɔnɔna la ni fɛn bɛ fara a kan gouvernement dun ko ale tɛna fɛn bɔ jamanadenw ta la jamanadenw de y'a fɔ ko a ka kɛ nin cogoya la gouvernement bɛ ka baara kɛ ni o jamanaden kelenw de ka hakilila ye i n'a fɔ ministre min bɛ yen n'ale b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ale y'o kuma fɔ a mana taa diɲɛ fan o fan ale b'o kuma fɔ ye limanaw bi CEDEAO dun y'a jira k'a fɔ ko fɛn tɛna fara furanjɛla fanga in kan ni dɔ bɛ fara a kan limanaw ka cayalen kɔni o na kɛ san 1 walima san 1 ani kalo damadɔ ye a dun jirala k'a fɔ bi furanjɛla fanga a ɲɛmɔgɔw olu a na kɛ nin tɛna se ka kɛ olu hakilila ye limanaw fɔɲɔgɔn bɛ sɔn ka kɛ o yɔrɔnin de la Goodluck Jonathan n'a nana limanaw maaw n'u sigi ka a kɔnɔ min na bɔ nin cikan in na maaw tɛna o fana dɔn ayiwa kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔna la n'an y'o bila an bɛ don fasedi sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔ limanaw soir de Bamako k'a bɛna fɔ a ka kuma la ko MINUSMA kɔnɔna fililen don bi kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye limanaw diɲɛ keleya tɔnba ni o ye Nations Unies ale de ka burufara min bɛ Mali kɔnɔ la n'u k'a ma ko MINUSMA limanaw kɛlɛcɛw b'u cɛ la baarakɛla wɛrɛw b'u cɛ la u bɛɛ lajɛlen nakan de ye ko ka Mali basigi walasa waati min na MINUSMA ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan ni olu nakan ye ko ka Mali basigi yɔrɔ an bɛ waati min na ko sisan min ye Faransi jamanakuntigi ye n'o ye Macron ye ale y'a jira k'a fɔ ko u ka kɛlɛcɛw u bɛna u sama ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nka u samatɔ ka taa ko olu kɔni bɛ taa nka min ye MINUSMA ka kɛlɛcɛw ye ko u b'u ka minɛnw cɛ k'a sɔrɔ ni u bɛ ka olu ka kɛlɛcɛ dɔ u kɔlɔsi ko u tɛna girin ka bɔ Mali la yan nɔ soir de Bamako ka fɔ la limanaw soir de Bamako ka lakali la a y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron k'u ka kɛlɛcɛw hali n'a sɔrɔla a fɔra k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini u fɛ Barkhane ni Takuba waati min na Macron y'a jira k'a fɔ k'u bɛ taa u b'u ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen bɔ Mali kɔnɔ ni gouvernement y'a jira k'a fɔ ko waati min dira u ma ko waati ka ca k'u ka teliya joona yɔrɔ Macron y'i kanto k'a fɔ olu tɛna girin dɛ ko nka olu bɛ kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni u bɛ olu yɛrɛ ka yamaruyaw kɔnɔna la i n'a fɔ MINUSMA ka kɛlɛcɛw ani Barkhane yɛrɛ ka minɛn minnu bɛ yan nɔ ko f'u k'olu de kɔlɔsi ka ta kalo 4 ka taa kalo 6 la nka limanaw kumakan in a ye maaw kɔni dabali ban ko Macron bɛ se k'a fɔ cogo di k'a fɔ ayiwa a b'a ka kɛlɛcɛw bɔ Mali kɔnɔ la yan o waati kelen ko ani janto MINUSMA ka kɛlɛcɛw la ka olu kɔlɔsi maaw dun bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn limanaw o ye k'a fɔ ko MINUSMA n'o ye diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la yan a nakan ye mun ye ko ka jamanadenw n'u bolofɛnw ka olu lakana nka yɔrɔ jamanadenw waati caman minnu ɲɔrɔgira ka kɛ MINUSMA kan k'a fɔ ko ayiwa MINUSMA nana Mali kɔnɔna la yan limanaw maa si ma nɔ ye u ka baara la a dun jirala k'a fɔ kɛlɛcɛ min b'u bolo yan limanaw n'i y'a sigi a bɛ se ka hali Barkhane yɛrɛ
sigoroma saba walima naani bɔ kɛlɛcɛ 107 o de bɛ MINUSMA bolo Mali dugukolo sanfɛ ko barikani min yɛrɛ n'a ka ca ni o ye a bɛ se siɲɛ 3 walima siɲɛ 4 ma o barikani kɛlɛcɛw o de bɛ tila ka o MINUSMA kɛlɛcɛ kelenw kɔlɔsi kɛlɛcɛ dɔ ka kɛlɛcɛ dɔ kɔlɔsi jamana o tiɲɛ yɛrɛ la maa kan ka i yɛrɛ ɲininka o la Soir de Bamako ka fɔ la ɲininkali ye min ye o ye k'a fɔ barikani ko k'a b'a ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ yan ko u bɛ taa Sahel jamana wɛrɛw la ko nka u bɛ taa a bɛ daminɛ kalo 4 ka taa bila kalo 6 la ko nka n'u bɛ taa jamanaw ko u n'u baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen i n'a fɔ MINUSMA ko u na olu kɔlɔsi fɔlɔ nka jamanaw ma a bɛ i yɛrɛ ɲininka min na o ye k'a fɔ maa si de tɛ ji min i nun fɛ jamana in kɔnɔna la jamanaw n'a fɔra ko barikani b'a fɔ ko ale bɛ taa ko nka MINUSMA de ka kɛlɛcɛw bɛ olu ka yamaruya kɔnɔ u b'olu kɔlɔsi jamanaw ni a bɛ maa bila ka fɛn dɔ de faamuya o ye k'a fɔ MINUSMA a bɛ Mali kɔnɔna la yan jamanaw tiɲɛ yɛrɛ la kun foyi de t'a la sabu a sigilen don Mali kɔnɔna la yan k'a bɛ jamanadenw n'u bolofɛnw kɔlɔsi jamanaw o b'a jira k'a fɔ kɛlɛcɛ min b'u bolo yan n'a ka ca ni barikani yɛrɛ ta ye siɲɛ 3 walima siɲɛ 4 jamanaw o b'a jira k'a fɔ olu fana bɛ yan nafa t'u la wa u kɔni bɛ Mali kɔnɔna la yan ten lɛ ni u bɛ yan ten Soir de Bamako de ka kuma don dɛ jamanaw a jala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi kabi barikani y'a jira k'a fɔ k'a bɛ kɔ don Takuba y'a jira k'a fɔ k'a bɛ kɔ don MINUSMA ta kɔni kɛn bɛ jamanaw taasira wɛrɛ t'u bolo min tora u ye sa jamana ɲɛmɔgɔw mana min fɔ a ye don nin da in fɛ u bɛ don o da in de fɛ k'a sɔrɔ dun fɔlɔ la jamanaw MINUSMA ni barikani ninnu min tun ma n'u ja jamana in kɔnɔna la yan jamanaw tun b'o de kɛ wa o de tun bɛ sen na a jala k'a fɔ barikani kɔni min kɔ don a ka kɛ waati jan ye a ka kɛ waati surun ye MINUSMA ɲininkali yɛrɛ kɛlen don n'a sɔrɔla jamanaw ni barikani taara n'a tɛna MINUSMA yɛrɛ fɛgɛya walima maa min b'i kɔlɔsi n'o taara jamanaw yɛrɛ bɛna kɛ cogo min na o de ye ɲininkali yɛrɛ ye sa n'a sɔrɔla MINUSMA fana tɛna tugu barikani nɔfɛ n'o taara nin cogoya kelen na ayiwa kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ le Soir de Bamako de kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don fasidi sɛbɛn l'essor kɔnɔna la jamanaw l'essor kumana nin wagati in na ko min bɛ tali kɛ dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Marebugu jamanaw ko adamadenya yɛrɛ sabatira kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka sababu kɛ mun ye ni maa min tun bɛ Marebugu waati dɔ la ma dɔn jamanaw min ye bamaci wale tigilamaw ye olu tun kɛlen don ka daga bin nin dugu in da la kosɛbɛ nka finitigiw ka wulikajɔ min kɛra kɔsa in na n'a ye Marebugu sama ka bɔ bamacimaw ka bolokɔnɔmaya la ntɛnɛn tɛmɛnen na maaw bɔra min kalama o ye k'a fɔ avion dɔ n'o ye hélicoptère MI 171 armée de l'air ka hélicoptère dɔ don a bɔra min ye Sevare pankurunjigi kɔnɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko aéroport Ambodejo ale panna jamanaw ka taa Marebugu min tun b'a kɔnɔ o ye furaw ni dumuniw de ye jamanaw o b'a jira k'a fɔ bi Marebugu a farala yɔrɔw ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni lafiya nana o yɔrɔw la a jala k'a fɔ avion in kɔni panna miniti 25 a y'o de kɛ Sevare aéroport ni Marebugu cɛ Marebugu min filɛ nin ye Jɛnɛ mara la a jala k'a fɔ min ye bamaci wale tigilamaw ye olu tun kɛn bɛ ka nin dugu in datugu jamanaw a tɛ ko maa si la k'i bɛ don dugu in kɔnɔ nka jamanaw armée ka fɔ bi Mali armée olu minnu bɛ yen n'u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka dugu in k'a sama ka bɔ bamacimaw bolo min tora sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dugu in kɔnɔna la Marebugukaw jamanaw balo ka ta ka u sɛgɛrɛ furaw ka ta ka u sɛgɛrɛ wa armée yɛrɛ b'o baara de la bi armée min na a ye nin fura ninnu ta ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛyako ɲɛdɔn kosɛbɛ k'u y'u kunda Marebugu kan ntɛnɛn tɛmɛnen na a jirala k'a fɔ o baara de bɛ sen na Marebugukaw bi min ye furakɛliw ye ani balo bɛ se ka ta ka taa di u ma fo u sigiyɔrɔw la cogo min na jamanaw ko o baara de bɛ sen na dugudenw kɔni caman bɛ yen denmisɛnninw na minnu nisɔndiyara ka se hali maakɔrɔbaw ma caman y'a jira k'a fɔ olu kun famana ni ɲɔgɔnna waleya ma wa k'u bɛ Mali armée fo kosɛbɛ jamanaw yan'an ka bɔ ale l'essor kelen kɔnɔ halisa finitigiw ka tunkanko kibaruya la l'essor y'a jira k'a fɔ ko opération kɛlɛtigi k'u ye dankari kɛ bamaci terroriste maa caman na ani u ka dagayɔrɔ minnu bɛ n'o ye baziw ye o 15 ɲɔgɔnna k'u ye o dakolon ci walasa forces armées maliennes k'u kɔni u ka baara u b'a ka nin waati na n'i ye jateminɛ kɛ communiqué min ni chef d'état-major général des armées ale y'o kɛ kɔsa in na ka jamanadenw kunnafoni ko nin waati in na yɔrɔ bamacimaw u fana n'u ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na o fɛɛrɛ kura min b'u bolo sisan o de ye ka mugu minnu bɛ yen n'a bɛ ci n'u k'a ma ko engin explosif improvisé jamanaw n'u b'a don dugumakolo jukɔrɔ i b'a sɔrɔ maaw bɛ taa bala la ani fana nɛgɛjuru sira minnu bɛ yen ni maaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fɛ n'o ye
réseau GSM ye ku be kɛ o b'olu de tigɛ maaw la walasa maaw kana se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ko nka limanaw ni n'a ta o ta armée kɔni bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ninnu ka walijuguw la sabu état major général des armées k'a bɛ jamanadenw kunnafoni k'a fɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la armée kɔni bɛ ka se sɔrɔ bamancimaw ka bi wa min ye u ka opération maliko ani kɛlɛtigi olu de bɛ ka nin baara in kɛ k'a daminɛ février kalo tile 16 fo an bɛ don min na i ko bi opération maliko ani kɛlɛtigi u bɛ ka baara min kɛ mali kɔrɔyanfan ni a tilebiyanfan na limanaw a ka bon hakili de ma sabu kɔsa in na n'i ye jateminɛ kɛ Tɔnbukutu mara la ko armée ye dangari kɛ bamancima dɔw la u ka ɲɛmɔgɔba dɔw yɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ Abdu ani Mamadu Bari fo ka taa se u ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ma Bubakar Nuhum Jalo ni bɛɛ lajɛlen kama ko Machel limanaw u ye ninnu bɔnɛ u ni na o mana bɔ yen min ye Tɔnbukutu ye a jirala k'a fɔ polisi maa 2 olu fara nin cogoya la février kalo tile 21 na ko maa minnu kɛra sababu ye ka ni polisilakan ninnu fana fa min ye armée ye k'u bɛ ka ninnu sɛbɛkɔrɔ ɲini bi ko wa état major général des armées a bɛ layidu di jamanadenw ma k'a fɔ ni maa 2 in minnu polisi maa 2 minnu fara k'u bɛ tigɛ kɛ maa minnu kɛra o sababu ye limanaw o mana bɔ yen a jirala k'a fɔ kuma daminɛ na an y'a fɔ cogo min na bamancimaw ka dagayɔrɔ 15 ɲɔgɔn na k'u taara o dagakolon ci maa 19 u sera ka olu fana minɛ olu cɛla dɔ b'a la u k'a ma ko Asani Sangare ale yɛrɛ limanaw walejugu min kɛra Sokura san 2020 ni an ka finitigiw maa caman tora la ko siganama maa 15 fana u y'o minɛ o yɔrɔ ninnu na yen nɔ moto 34 ani limanaw bolofɛn minnu b'u bolo o 15 u y'o fana tiɲɛ ani téléphone 37 fo ka taa se batterie limanaw batterie min n'a bɛ k'u bolo i b'a sɔrɔ u bɛ mugu min bɛ foron dɛ u b'o dilan ni batterie ninnu de ye k'u y'o caman minɛ walijugu tigilama ninnu fana na limanaw k'u ye tɛgɛ kɛ maa dɔ fana na maa min ni ale fana ye siganama ye i b'a sɔrɔ ale ɲɔnɔ sira in na yen nɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko pointa limanaw a b'i sigi yen ka sɔrɔ ka armée ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen di bamancimaw ma ko o cɛ kofɔlen a b'i sigi marakala ani pointa de ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ marakala masina ani pointa ni yɔrɔ ye minnu siraw bɛɛ lajɛlen don bɛ ɲɔgɔn na a jala k'a fɔ communiqué état major général ka communiqué la ko maa dɔ bɛ yen ale tun bɛ kunnafoni de di bamancimaw ma k'u ye tɛgɛ kɛ limanaw ale fana na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don fasili sɛbɛn le 5 kɔnɔna la 5 kuma na limanaw 5 kuma na min ye Mohamed Ali Bacili ye ale ye minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔ limanaw ni o ye sariya minisiriya ye kosa in na limanaw k'a tun bɛ radio so dɔ sanfɛ Bamako yan kuma ani a tun bɛ barolasigi dɔ la yen nɔ ko a ye gundo caman de bɛ yen a ye min da kɛnɛ ka jamana in kɔnɔna la minnu kɛra ka tɛmɛ Mohamed Ali Bacili a ko Musa Temine limanaw ko Musa Temine waati dɔ la ko kun y'a a jagoya Musa Temine min ko don n'o ye assemblée député kɔrɔ in ye a yɛrɛ kun ye assemblée député ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ Ibrahim Bukar Keita ala ka hinɛ na o ka waati la ko kun y'a jagoya ko ka mobili 121 d'ale ma ko min ye Adi Ɲagan do fana ye o fana ye député ya kɛ ko o fana ye hectare 30 ɲɔgɔn na katikaw fɛ yen ko o y'o ŋanamu k'o fali hectare 60 la logement sociaux olu jɔli sababu la ko mɔgɔ si t'a dɔn fana miliyari 3 k'o dira nazaraw ka kelan tɔnba n'o ye Union européenne ye k'o di Mali ma ko ka bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala yan n'o accord d'Alger ko ka se ka lawaleya ko o miliyari 3 in limanaw hali sini maa t'a dɔn ko o taara yɔrɔ min na Mohamed Ali Bacili de ka kuma don limanaw a ko ale bɛ nin kuma in fɔ waati min na ko maa si tɛ se ka bɔ ka ale sɔsɔ dɔ ka bɔ k'a fɔ ko ayiwa ale ye nin kuma min fɔ nin ye ko tiɲɛ tɛ ko waati dɔ tɛmɛna limanaw jamana in kɔnɔna la ale Mohamed Ali Bacili ale ye minisiriya kɛ ko nka a ka minisiriya in ka jagoyara ka don da dɔw fɛ da minnu bɛ yen n'a a ma ja a ye f'a nana kɛ sababu yɛrɛ limanaw k'a ye minisiriya jɔyɔrɔ bila a y'a daminɛ min na a ko Isa Gindo min ni limanaw bi a bɛ kaso la yɔrɔ a jala k'a fɔ dugukolo ŋanamu ale tɛgɛ tara o la fo ka taa se logement sociaux ko kumaw ma yɔrɔ Isa Gindo jɛkulu min bɛ yen n'o ye min bɛ logement sociaux di maaw ma n'o ye commission d'attribution ye Isa Gindo tɔgɔ in de tun b'o ɲɛma ko n'i y'a ye k'a bɛ kaso la bi limanaw ko a n'o kaso in de ka kan Mohamed Ali Bacili ka kuma don a ko fana ko min ye Mamadu Jarasuba ye
limana ko wati dola ko logement sociaux ko kuma wula ya fara ko ka logement sociaux di mauma yoro politique ton RPM ale de kumbe fanga la wa fara ko kota min na hake min ganga di RPM ma ko di mauma hake min dira ko Mamadou Jarasuba i tege biri oka limana ko ka akilintai ko o kuma temena chogomina Mamadou Jarasuba fana bo nyedo wala sa a wati dola ale yɛrɛ Mohamed Ali Bachili ale kun bana o ma kosɛbɛ ko nka ko o Mamadou Jarasuba in ko bɛ CNT kɔnɔna la bi faranjala fanga kɔnɔna la tiɲɛna ko Mali limana maa bɛ se k'a fɔ de Mali kɔni i ma nin ye i ma nin mɛn limana si de ma labɔli kɛ n'o tɛ Mali kɔnɔ yan ni fɛn fɛn ye n'i y'a mɛn limana k'a fɔ k'a bɛ bali ka kɛ a bɛ kɛ dɛ ko wa ko Musa Tembini fana ale min ye député kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ko waati dɔ la a fɔra ko mobili dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ assemblée mobili kɔrɔ dɔw bɛ yen ko a fɔra k'olu ka taa réforme la ko Musa Tembini y'a jira k'a fɔ mobili 121 ko ka di ale ma ale kelen pewu Mohamed Ali Bachili a taara k'i kanto limana a don a ye gundo caman bɔrɔtɔ dɛ a ko min ye Adi Ɲagan dɔ ye ni dɔw k'a ma ko Jo Walaki n'a ni Karim Keita ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita la o denkɛ ko hectare 30 ɲɔgɔnna kati k'u y'o falen hectare 60 la yɔrɔ logement sociaux kun kan ka jɔ o yɔrɔ kofɔlen de kan limana ko o hectare 30 o taara yɛrɛ sɔrɔ fo hectare 15 la ka sababu kɛ mun ye limana ko ministre kɔrɔ dɔ kun bɛ yen n'o ye premier ministre kɔrɔ n'o ye Abdoulaye Idrissa Maïga ye limana ko o fana tɛgɛ minɛna bɔrɔ kɔnɔ sabu a jala k'a fɔ hectare 30 in na n'i y'a tila 100 ko 40 bɛ yen min ye jamanakuntigi kɔrɔ o furumuso n'o ye Aminata Maïga ye limana ko fana ye dɔ ɲini a ko la sabu ko a waati la logement sociaux de kun kan ka jɔ nin yɔrɔ in na limana ko k'a sɔrɔ dun a nafolo min kan ka don a da fɛ k'u y'a bɛɛ lajɛlen tila u ni ɲɔgɔn cɛ a dugukolo k'a bɛɛ lajɛlen tila u ni ɲɔgɔn cɛ fo an bɛ waati min na ko sisan a waati nin ale Mohamed Ali Bachili o y'a sɔrɔ ale ma kɛ ministre fɔlɔ nka o kɔfɛ wele tilala ka bila ale ma ka na ale kɛ ministre ale nana bɔ nin dossier ninnu de kan ale bɔlen a kalama ko Usmane tɔgɔ dɔ bɛ yen a na kɛ o ye Adama Senba dɔ ye ko ale tun bɛ fɛ k'o wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la o kuma mɛnni kɔ limana ko min ye Aminata Maïga ye n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ furumuso ye o y'a wele ko aya Mohamed Ali Bachili ne y'a mɛn k'a fɔ ko i bɛna Usmane Maïga k'i bɛna wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la i tɛ nin cɛ in to yen a ma da o ma min ye premier ministre kɔrɔ yɛrɛ Abdoulaye Idrissa Maïga o fana y'a wele k'a fɔ a ɲɛna ayiwa karisa an y'a mɛn k'a fɔ ko i bɛ fɛ ka Usmane Maïga i bɛ fɛ ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la munna i bɛ fɛ ka nin baara in kɛ ko Usmane Maïga dun a bɛ politique tɔn min na n'o ye Adama ye u b'an dɛmɛ an ka fanga in kɔnɔna la kosɛbɛ wa min ye hali nafolo ko la limana u b'an dɛmɛ kosɛbɛ munna i bɛ fɛ k'a bɔ a jɔyɔrɔ la limana u ma tɛmɛ waati kelen kan o donni fana kama ale welela kuluba limana jamanakuntigi yɛrɛ fɛ n'o ye IBK ye nɛgɛ kanɲɛ 18 waatiw la ayiwa k'a wele ka n'a ɲininka a dalakan na ko a fɔra ɲɛna k'a fɔ i bɛ fɛ ka Usmane Maïga in i bɛ fɛ ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la min ye Mohamed Ali Bachili a ko k'ale kɔni dabali banna tile kelen min ye jamanakuntigi ani a ka premier ministre ye Abdoulaye Idrissa Maïga fo ka taa se jamanakuntigi furumuso ma olu bɛ ale wele k'a fɔ a ɲɛna ayiwa k'a bɛ fɛ ka maa dɔ wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ko o tɛ bɛn limana waati kelen ale nanen k'a taara Dubaï k'a ye nafolo dɔ ɲini yen nɔ miliyari 1 a n'a kunkanfɛn ani dolari wari miliyɔn 600 ani 50 a y'o ɲini Maroc ka na n'o ye walasa a bɛ se ka logement sociaux jɔ Mali kɔnɔ la a bɛ se ka di jamanadenw ma cogo min na ko ale y'o sugubulon ɲini ka na n'a ye Mali la k'a ma tɛmɛ waatinin kan ko o ye ale wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la limana Mohamed Ali Bachili de ka kuma ye ninnu ye Sphinx kɔnɔna la bi a ko a ye nin kuma fɛn fɛn fɔ nin ye limana n'o ye logement sociaux ko ye a gɛlɛya ma daminɛ bi sabu logement sociaux ko in a fɔra ko a bɛ di jamanadenw ma ko nka i b'a ye k'a fɔ minnu b'a a ko kɔfɛ minnu b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye u n'u kɛrɛfɛmaw ko Aminata Maïga n'o ye jamanakuntigi furumuso ye k'o de tun y'ale jagoya f'a ka Issa Guindo a bila jɔyɔrɔ la n'o ye commission d'attribution ye o ɲɛmaaya la ale a ma tɛmɛ waatinin kan ale Mohamed Ali Bachili ale kɔni bɔra ministère la wa ko ale nana ni nafolo min ye miliyari 3 ɲɔgɔnna ni nazaraw y'o di ko ka bɛnkan sɛbɛn accord d'Alger ko ka lawaleya limana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn ka b'a bolonɔ bila la fo ka na se sisan ma a ma se ka lawaleya k'a sɔrɔ dun nafolo min dira ko k'o don a da fɛ o de ma se ka don a da fɛ ko bɛnkan sɛbɛn a bɛ se ka lawaleya nin kan ka wa limana kunnafoni filɛ ne ka kuma tɛ les Sphinx ale de y'a fɔ Mohamed Ali Bachili ale ka kumaw don n'an bɔra ye an bɛ don min ye le challenger kɔnɔna la limana o challenger kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye Mamadu Bakari Sangare
ni ale de ye politique ton CDS mɔgɔtigiya o ɲɛmɔgɔ ye a kɛlen kɔ k'a mɛn k'a fɔ ko min ye faransi ka kɛlɛcɛw ye n'o ye barikani ye k'olu bɛna bɔ Mali kɔnɔ yan ko nin kɔni ye taamasiyɛn ɲuman ye ko wa nin ye cikan gɛlɛn ye politique sira yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw farancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ko don ka ɲɛsin jadisi ɲɛmɔgɔw ma min ye Mamadu Bakari Sangare a ka kuma la a y'a jira k'a fɔ groupes armés n'o ye terroristes ye minnu bɛ yen n'olu tun kɛn bɛ ka Mali kɛ i b'a fɔ ko u ka tiɲɛ u ka jamana kɛ min ma n'u diya u b'a kɛ a jarala k'a fɔ bi bɛɛ dara la k'a fɔ ko n'i ye Sɛnugu jɔlen ye ko kala de b'a kɔnɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko Mali armée Mamadu Sangare de bɛ ka nin kuma fɔ ko force Barkhane olu minnu tun bɛ Mali kɔnɔ la yan ni u nana san caman k'a fɔ k'u bɛ Mali bɔ bolo la u bɛ jadisiw kɛlɛ Mali bɛ se ka k'a yɛrɛ ye cogo min na a jarala k'a fɔ san caman o baara ma se ka kɛ ko nka jadisiw k'a dɔn k'a fɔ maa minnu tun b'u kɔfɛ n'u b'u dɛmɛ Yadi Agali wo Amadou Koufa wo a n'a ɲɔgɔnna caman CDS mɔgɔtigiya ɲɛmɔgɔ Mamadu Sangare a ko nin kuma min fɔlen filɛ nin ye k'a fɔ faransi ka kɛlɛcɛw bɛna bɔ Mali kɔnɔ la yan ko jadisiw k'u labɛn dɛ u k'u labɛn sabu Mali armée u b'u t'u ka nin bamanciya wale in na fo ka taa tɛgɛ kɛ u la f'u ka dagayɔrɔ labanw na Mamadu Sangare a y'a jira k'a fɔ bi min kan ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ o de ye an ka mara cɛmabɔli n'o ye décentralisation ye ale ka don ba la kosɛbɛ walasa an ka marabolo minnu bɛ yen ni ɲɛmɔgɔw b'u la gouverneurs n'a ɲɔgɔnnaw fanga ka se ka di olu ma u sigiyɔrɔw la walasa Mali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ a kɛra politique ko sira ye o a kɛra fɛn o fɛn finitigi minnu bɛ yan n'o ye officiers n'a ɲɔgɔnnaw ye olu fana u ka se ka bila jamana fan caman fɛ u ka se ka jamana in dɔn n'o tɛ ko a jala k'a fɔ faransi bɛ Mali dɔn bi ka tɛmɛ hali malidenw yɛrɛ kan u ka se ka an ka jamana kɔnɔna la yan foroba cakɛyɔrɔw ka se k'u cari Mali fan caman fɛ ko n'o tɛ nin kokura dɔ de daminɛtɔ ye kokura min ni o bɛna Mali lafiya a baaraw bɛ kɛ cogo min na a kana se ka dan sira la a ka kɛ baara ye min bɛ to sen na walasa bɛn ni kelenya ni basigi min ɲininen don Mali kɔnɔna la yan u ka se ka sabati ni armée française y'i kɔ don Mali la jamana ɲɛmɔgɔw k'a ɲini u ka kumaɲɔgɔnya ɲini u ni jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye bɛn ye u bɛ se ka na cogo min na n'u ma sɔn kɛlɛ fana de bɛ kɛlɛ ban dɛ kunnafoni filɛ ayiwa challenger de y'a fɔ Mamadu Bakari Sangare ale ka kuma don n'an bɔra yen an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ tile fila kɔfɛ farajɛ galibal ni o ye bagan mara yɔrɔ in ye yɔrɔ tasuma y'ale minɛ a kɛra tiɲɛni ye kosɛbɛ maaw bolofɛn caman tiɲɛna wa baganw fana caman jenna a ko siratigɛ ninnu na tile fila kɔfɛ min ye ala ka maa ɲumanw ye olu kɔni bɛ ka yɔrɔ in sɛgɛrɛ kosɛbɛ ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma a jarala k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ n'u kama ko ASFIA ale kɔni taara ni balo ye association solidarité femmes d'ici et d'ailleurs ASFIA a ɲɛmɔgɔ ye Fatumata Barika Minta Amudi ale kɔni a dusukun la kuma nin ko in siratigɛ la k'u taara ni balo ani finiw ka taa di nin sigiyɔrɔ kofɔlen maa ninnu ma min filɛ nin Bamakɔ sigida 6nan yɛrɛ la baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Kadijatu Sila ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan association ASFIA Kadijatu Sila a y'a jira k'a fɔ nin waleya min ye nin a ka kan ni gɛlɛya y'i sigiɲɔgɔn sɔrɔ walima hadamaden ɲɔgɔn sɔrɔ i kana a ye k'a to yen ten ko fɛn minnu dira min ye malow ye nɔnɔw ni tulu ani finiw olu de bɛ a ko hukumu kɔnɔna la min ye falajɛ garibali ɲɛmɔgɔ n'o ye Ama Jalo ale de ye minɛn ninnu sɔrɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts ko ale maa fila u bilala ka bɔ kaso la n'o ye Pape Jalo ani Adama Diko ye ninnu kun ɲanginen don k'a fɔ kuma gɛlɛnw bɔra u da furanjɛlafɔn in kɔnɔna la waati de sera e kɔn t'a bila yan l'indépendant de ye nin fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an b'an dɛmɛbaaw fo n'o ye Kanam ani Amo maaw ye olu de kɛmɛ ka jɛmukan in ta ka a senkɔrɔma don dɔ kuma an b'u fo an filɛbaaw an b'aw fana fo dantɛ foli min na an b'a fɔ a k'an bɛ sini ni Ala sɔnna